Maliba TV jabarani filɛbagaw, aw bisimila aw ka kunnafoni senteliman sanfɛ. Ka kɛɲɛ ni kunun tɛnɛn ye mɛ kalo tile 18, ka se tarata ma mɛ kalo tile 19, kalanbonso min bɛ Sɛbɛnninkɔrɔ, n'o ye Centre Abbé David ye, ale kɔnɔna la, min ye Mali Tribune ale ni FAMaw ka bolodi ɲɔgɔnma o senfɛ, u ye kalanbon dɔ bila sen kan min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka kunnafonidi kɔni o cogoya kan. Hakilina caman o kɔni o sɔrɔla a ko kɔni o kɔnɔna na. Laɲini tun bɛ tali kɛ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ye min ye kunnafonidi cogoyaw kan, yaasa o bɛ se ka kolo dɔn cogo min na, ani ka fura ɲini min bɛ a to kunnafonidi o bɛ sɛgɛsɛgɛ ka di kunnafoni di cogo kɔni o cogoya la. Sigi tun bɛ tali kɛ fɛnba damadɔ o kan, marabagaw ani fɛn min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw ka hɛrɛ o bɛ sɔrɔ a ko la cogoya min na, fo ka se mɔgɔ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali fan caman o kɔni o ma, ka sigi kɛ u ka o kan walasa hɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ a ko kɔni o la cogoya min na. Minisiri min ka baara bɛnnen don Mali jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔ ma, Abdoulaye Diop, ale tun bɛ farafinna tɔnba Union africaine o lasigi senfɛ. A ka kumaw senfɛ, a y'a jira k'a fɔ ko min ye AES jamana ye, Mali, Burkina Faso fo ka taa se Niger ma, ko olu kɔni bɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ lakanako kɔni o nasiraw fɛ. A y'a jira fana k'a fɔ ko Mali ko a sɛgɛnnen don kosɛbɛ kɛlɛko kɔni o ko kɔnɔna la nin waati in na. Ko nin jamana saba, Mali, Burkina Faso fo ka se Niger ma, ko nin jamana saba, Mali, Burkina Faso fo ka taa se Niger ma, ko ninnu kɔni bɛna kɛlɛ suguya caman o kɔni o sɔrɔ nin waati in na jatigɛwale maaw fɛ. Ka kɛɲɛ ni kunun tɛnɛn ye mɛ kalo tile 18 san 2026, Californie mara la, San Diego misiri ale kɔnɔna la, furugufurugu tun bɛ maa fila ani ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se marifaci kɔni o ma. O kɛra sababu ye maa saba o kɔni ko o bɔnɛ u ni na marifaci ale senfɛ. Ameriki jamanakuntigi Donald Trump, a y'a jira k'a fɔ a ka laseliw la ko nin kɛwale in bɛ tali kɛ fɛn min ye hakilina jugu de talen don maa damadɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔni o kɔnɔna la fo ka taa se nin marifaci in ma. Maliba TV jabarani filɛbagaw, nin de bɛ tali kɛ an ka bi kunnafoni sen telimanw na. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni nin waati kelen na diɲɛ waati wɛrɛ. Aw k'an bɛn.